Problème foyi t'a la lakɔlimɛtiri. Problème foyi t'a la. Ok. I pɛrɛnna. N pɛrɛnnen don. Lakɔlimɛtiri. An ka sira ma, an mago bɛ sira la. Sira awɔ. Ka sira dilan. Lakɔlimɛtiri, n mago bɛ ekɔliso la. Lakɔlimɛtiri. Angɛrɛ ka jigin. Lakɔlimɛtiri, sukaro ni tulu ka jigin. Lakɔlimɛtiri, o bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ. I b'a fɔ président ɲɛna k'a ka a denmuso ni dɔ bɛ yen a ka kelen d'u ma. A denmuso? Awɔ. Ko o di e ma? Awɔ. Lagare bɛ n bolo sa, mɛ n b'o kɛ n ka nji ni sɛnɛka t'a la. Jamana ɲɛmɔgɔ k'a denmuso di e ma? Awɔ. A bɛ dugu taa ɲɛ koyi. N'o kɛra lala an ka dugu in bɛ taa ɲɛ kojugu. A bɛ taa ɲɛ. A bɛ taa ɲɛ. N m'a fɔ. Voilà. Lakɔlimɛtiri, i kana ɲinɛ dɛ. Tɛ ɲinɛ fiyewu. Voilà. N b'a bɛɛ sɛbɛn. N y'a faamu. Hali ni tɔ ninnu ma ɲɛnabɔ, i jija n ka muso ko in ka ɲɛnabɔ dɛ lakɔlimɛtiri. Hali i ye minnu fɔ lɔgɔliko ni wala hali n'olu si ma ɲɛnabɔ. Hali n'olu ma ɲɛnabɔ, n ka kɔɲɔmuso ko in ka ɲɛnabɔ dɛ. N'Ala sɔnna ma. I y'a faamu? N m'a fɔ a ye. Wala kana ɲinɛ dɛ lakɔlimɛtiri. Ɔ mɛ kɔri i ma ɲinɛ i ka mɔgɔw dun, i ti garde corps farima ni farimanba i bɛ dɔ. Ee dɔ bɛ d'u ma. Dɔ bɛ d'u ma. Dɔ bɛ d'u ma. Dɔ bɛ d'u ma garde. Dɔ bɛ d'u yaa farima ni farimanba. Dɔ bɛ d'u ma. I t'u ɲini o bɛ muso sugu min fɛ. Farimanba. Farimanba e bɛ jumɛn fɛ? Ne kɔni tɛ aw kutu ye. Aa a kutu. Belebeleba. Farimanba kɔni ko a pucu. E ma fɔ ten wa? Awɔ a pucu. A pucu. Ɔ farima. Farima i ta ye jumɛn? Ne farima ta kɔni ye mun ye dugutigi ye. K'a daminɛ den tan na ka taa bila den 40 ni kɔ la. O suguya ninnu de ka di ne ye. Farima. O ye fɛ ka dugu tiɲɛ ta de. Lakɔlimɛtiri ye nin mɛn. Farimaya ma bɛɛ bɛna kalon kan. A bɛɛ bɛ se ka. Farima don dugutigi. I ka garidiw don n'u ye mun fɔ. An b'o ɲini ka d'u ma. Lakɔlimɛtiri ne ko ten an ka kɛ ten n'o tɛ. Parce que n'u ye fɛn fɛn fɔ a ɲini ka d'u ma. N y'a faamu. Olu de b'u jɔ bomu ɲɛ bomu kana se ka e sɔrɔ. O tɛ tiɲɛ wa? O ye tiɲɛ o ye tiɲɛ. O ye tiɲɛ dɛ. Ok. Donc sisan. Lettre m'a ci ka taa. Donc sɔn'o cɛ. An b'a essayer ka dugawu damadɔni kɛ. Donc an b'o minɛ. O dugawu ninnu tɛ dɔwɛrɛ ye. Ala k'o don an garisɛgɛ la. N'an ye mun fɔ a b'a fɔ Ala k'o don an garisɛgɛ la. Ou bien Ala k'an kisi o ma. Olu dɔrɔn de don. I y'a faamu? Ok. N y'a fɔ aw ye cogo min a bɛ dugawu minɛ. N y'a faamu. Ok. Mamadu Jɛnɛpo ka da tile. Ala k'o don an garisɛgɛ la. Mamadu Jɛnɛpo ka da tile. Ala k'o don an garisɛgɛ la. Sumayila Jɛnɛpo ka da tile. Ala k'o don an garisɛgɛ la. Abudulayi Jɛnɛpo ka da tile. Ala k'o don an garisɛgɛ la. Amadi ka magasin da tile. Ala k'o don an garisɛgɛ la. Du ka Bugadeli ka magasin da tile. Ala k'o don an garisɛgɛ la. Bi ka Solo ka magasin da tile. Ala k'o don an garisɛgɛ la. Suraka ka magasin da tile. Ala k'o don an garisɛgɛ la. Nkɔrɔ ka magasin da tile. Ala k'o don an garisɛgɛ la. Adama Jakite kilomètre 17 ka magasin da tile. Ala k'o don an garisɛgɛ la. Mayan Buwarɛ kilomètre 17 o ka magasin da tile. Ala k'o don an garisɛgɛ la. Jalo Tangara kilomètre 17 o ka magasin da tile. Ala k'o don an garisɛgɛ la. Ala ka nin bɛɛ don an garisɛgɛ la. Amina ya Rabbi. San tɔɔrɔ jugu Ala k'an kisi a ma. Amin. San masiba Ala k'an kisi a ma. Amin. Ala ka hɛrɛbaw k'an ye. Amin. Ala ka hɛrɛbaw k'an ye. Amin. Ala ka hɛrɛbaw k'an ye. Amin. Ala ka dugu taa ɲɛ. Amina ya Rabbi. Ala ka dugutigi taa ɲɛ. Amin. Ala ka dugutigi taa ɲɛ. Amin. Ala ka dugutigi kun ci. Ami ne k'a ka lagare ta. Ala ka dugutigi sen tigɛ. Ami ne k'a ka lagare ta. Ala ka dugutigi ta tiɲɛ. Ami ne k'a ka lagare ta. Ala ka dugutigi ka so bɛn a kan. Ami ne k'a ka lagare ta. Ala ka dugutigi ka lagare kunsi lakɔlimɛtiri ma. Ami. Lakɔlimɛtiri. Nin y'a mun ye fɔlɔ? Dugutigi. Ee dugutigi hakɛ to koyi. Ni dugutigi an ka baara in ka jugu kojugu ni ko cayala mɔgɔ kunkolo ma ni fili don dugutigi fili don i bɛ yafa ma fili don i bɛ yafa ma n'o tɛ n bɛna dimi i bɛ yafa ma sisan n bɛ taa awɔ n bɛ taa joona komi n kan ka kuru kɛ ninnu kunna donc n bɛ taa o labɛn kɛ pour que ka kurun kura kɛ n y'a faamu i y'a faamu ok donc dugutigi ni sira ɲɛ lakɔlimɛtiri baara ɲɛna voilà a diyara n yɛrɛ de k'an m'u fo ala ka sini ɲuman amin an ka foli bɛ ninnu ba ye a b'a mɛn a b'a mɛn i y'a mɛn k'a ni ba an ni ce ani baara ɲuman k'an m'u fo han ala. Muso sun, muso joint mina, muso gulɔ mina, muso cɛjugu, muso forme ɲuman, muso forme ɲuman. Ala k'o don an gɛrɛsɛ la. Ala k'o don an gɛrɛsɛ la. A pucu. Ee Ala k'o don an gɛrɛsɛ la. Cɛ o ka di koyi a pucu koyi. Sikini. Ala k'an kisi o ma. Ala k'an kisi o ma. Muso den 30 tigi. Haye karamɔgɔ n'o i ka dugawu bɛɛ la n'o Ala k'o don an gɛrɛsɛ la Ala k'o don an gɛrɛsɛ la. O tuma Ala ka dugawu bɛɛ lajɛlen. Amina ya Rabbi. Donc sisan an b'a kɛ cogo min. An bɛ komi an ye dugawu kɛ an bɔra mobili karan fɛn na an bɛ dugawu kɛ an ye dugawu dɔw kɛ donc an bɛ fɛn kɛ sisan an bɛ taa kalan ta nasira la sisan donc sisan n'i ye mun fɔ a bɛ segin o kan. Ni npogotigi fila kɛlɛla jamana kɔnɔ dɔrɔn a segin a kan. Ni npogotigi fila kɛlɛla jamana kɔnɔ dɔrɔn u bɛ ka kɛlɛ lakɔlimɛtiri de nɔfɛ. U ka kɛlɛ ne farima de nɔfɛ. U ka kɛlɛ ne farimaba de nɔfɛ. U tɛ u taga kɛlɛ nɔfɛ u ka kɛlɛ u ka kɛlɛ ne nɔfɛ ne farimaba. Bana b'i la. E ma kɛnɛya de. Ne ko he a kɛra di sa. Karamɔgɔ ye deli la. A ka ɲi aw ka taa siɲɛ aw ka taa. Ayi aw ka taa ne tɛ se k'aw kalan bilen aw ka taa. Karamɔgɔ ne tun bɛna kuma dɔ ɲɛf'i ɲɛna komi. Ayi aw ka taa bani kuma. Da sira an ka ɲɔgɔn lamɛn sa. Komi déjà que aw ye ko caman kɛ aw kalanna aw ye ko caman kɛ. Bon n'i b'a fɛ ka muso wala coiffage quoi. Den bi sabatigi ninnu. Ani farima ka a pucogo ninnu. K'a kɛ cogo di? Ne b'a fɛ olu nɛgɛli fan ninnu quoi. I bɛ fɛ ka muso nɛgɛ. Muso nɛgɛ quoi. Oh bon kalan nafa de ye nin ye quoi. N'a ma mun faamu dɔrɔn a ye ɲininkali kɛ. Han? A bɛ ɲininkali de kɛ. Ee komi an kun sira ɲɔgɔn na. A kana siran ayi fɛn bɛɛ b'a ɲininkali kɛ. Ko ka ca yɛrɛ mo. Bon sisan i mana muso ye sisan ti girin-girin dɛ. A kana girin-girin a b'aw ja sigi k'a viser ka ɲɛ. A b'a lajɛ. O mana bɔ yen sisan n'a bɛna gɛrɛ a la sisan a b'a kɛ tan nɔ sisan ni gɛrɛla la dɔrɔn i bɛ se i b'i tɛgɛ bɔ tan i bɛ sɔrɔ ça va k'o ka ɲa i b'a kɛ ten n'i y'o kɛ sisan i b'o yɛlɛnni min kɛ sisan fa bɛ don a la ya fa bɛ don a la o ye ko nin hali n'i ko a ka tugu ko ka taa a ka so un quart d'heure ayi nin de don. Ayi karamɔgɔ ne tɛ maa tɛ nin fɔ a ye. Bon sisan e ka segin a ka taa ma. E m'a fɔ ko. Ɲɛ b'a ko ça va. C'est ça. Ayi sa i b'a fɔ sa an ka taa i b'a fɔ ça va ko ka ɲa c'est ça. O de don voilà f'i ka to ka yɛlɛ ka ɲɛ de hɔn a kɛ bani c'est ça. Ça va ko ka e kɔni ayi kabako don ne nin ye e ka muso jɛnɛ cogo ye kabako don e bi e kɔni ka muso sɔrɔ kɔnɔ o ka gɛlɛn dɛ. E se ne ka fɛn nɔgɔmani yɛrɛ mun fɔ a ka se k'i jɔ e. Farima ba, k'a fɔ tan. Ça va k'o ka ɲi. Ça va k'o ka ɲi. Ne ka fisa n'ale ye. Segin a kan. Ça va k'o ka ɲi ka n'i kan girinya i b'i kan fɛgɛya. Ça va k'o ka ɲi. A y'i ti muso sɔrɔ dugu la. Ee a ka ɲi nɔ n'a sera k'a débrouiller cogo n'a sera k'a segin a kan a bɛ segin a kan pour que a kan ka fɛgɛya ka kɛ. N'o sera ka kɛ a ɲɛna sinon cogoya foyi t'aw bolo. Donc an b'a kɛ cogo min na an bɛ segin ka na dugawuba kelen na k'o dugawuba kɛ kosɛbɛ ala k'o dugawuba minɛ. I b'a fɔ toujours a b'a fɔ ala k'o dɔn an garijɛgɛ la. Voilà aw dugawu ninnu aw minɛ ka ɲɛ dɛ. O kɔni an k'an bolo waga ka ɲɛ. Voilà. Mamadu Jɛnɛpo ka nafolo. Ala k'o dɔn an gɛrɛsɛ la. Mamadu Jɛnɛpo ka nafolo. Ala k'o dɔn an gɛrɛsɛ la. Mamadu Jɛnɛpo ka nafolo. Ala k'o dɔn an gɛrɛsɛ la. Sumayila Jɛnɛpo ka nafolo. Ala k'o dɔn an gɛrɛsɛ la. Abudulayi Jɛnɛpo ka nafolo. Ala k'o dɔn an gɛrɛsɛ la. Bamasa ka nafolo. Ala k'o dɔn an gɛrɛsɛ la. Amadi ka nafolo. Ala k'o dɔn an gɛrɛsɛ la. Pɛrɛnsa Amadi ka nafolo. Ala k'o dɔn an gɛrɛsɛ la. Bi ka solo ka nafolo. Ala k'o dɔn an gɛrɛsɛ la. Babuwari Aluleni ka Babuwari ka nafolo kɛnɛ. Ala k'o dɔn an gɛrɛsɛ la. Amadu Sɛmɛ ka n'u ka nafolo. Ala k'o dɔn an gɛrɛsɛ la. Jibulon ka nafolo. Ala k'o dɔn an gɛrɛsɛ la. Nbɔrɔ ka nafolo. Ala k'o dɔn an gɛrɛsɛ la. Suraka ka nafolo. Ala k'o dɔn an gɛrɛsɛ la. Bɛnkɛ ka nafolo. Ala k'o dɔn an gɛrɛsɛ la. Jalo Tangara kilomètre 17 ka nafolo. Ala k'o dɔn an gɛrɛsɛ la. Baba ka Adama Jakite kilomètre 17 o ka nafolo. Ala k'o dɔn an gɛrɛsɛ la. Mayan Buware 17 kilomètre 17 o ka nafolo. Ala k'o dɔn an gɛrɛsɛ la. Baarɔ fa ka kafe. Ala k'o dɔn an gɛrɛsɛ la. Binubile ka gɛrɛ ka nafolo. Ala k'o dɔn an gɛrɛsɛ la. Jalo gɛrɛ ka gɛrɛ ka nafolo. Ala k'o dɔn an gɛrɛsɛ la. Amsardini mɔgɔw dugu in kɔnɔ u ka nafolo. Ala k'o dɔn an gɛrɛsɛ la. U ka dugawu caman ka ɲi. Amina yarabi ala k'o. U yɛrɛ ka baara u ka baara in ka ɲi kosɛbɛ. Non. Basiru ka mamu ka nafolo. Ala k'o dɔn an gɛrɛsɛ la. Basiru ka Mariya ka nafolo. Ala k'o dɔn an gɛrɛsɛ la. Barma Samu ka dudenw ka nafolo. Ala k'o dɔn an gɛrɛsɛ la. Amadu Sɛmɛ fana ka dudenw ka nafolo. Ala k'o dɔn an gɛrɛsɛ la. Jaralakaw ka nafolo. Ala k'o dɔn an gɛrɛsɛ la. Tarawelelakaw ka nafolo. Ala k'o dɔn an gɛrɛsɛ la. Soba ka dugawu. Ala k'o dɔn an gɛrɛsɛ la. Seko ka dugawu. Ala k'o dɔn an gɛrɛsɛ la. Ba Seko n'o ye alimami o ka dugawu. Ala k'o dɔn an gɛrɛsɛ la. Soba fana ka dugawu. Ala k'o dɔn an gɛrɛsɛ la. An ka misiri welela ka dugawu. Ala k'o dɔn an gɛrɛsɛ la. Ala ka hɛrɛ kɛ dugawu fɛn jamana bɛɛ ye. Amina yarabi ala k'o dugawu minɛ. Ala ka dugawu bɛɛ minɛ. Amina yarabi ala k'o dugawu minɛ. An y'a mɛn ko catiribɔlaw b'an ka dugu la ala ka hɛrɛ k'u ye. Amina yarabi. Ala ka tɛgɛmankɛlaw kun olu kana si u ma. Ala k'an kisi o ma. Ala ka waritigiw kun si u ma. Ala k'o dugawu. Ala k'o dugawu minɛ. U ka dɛmɛba k'u ye. Ala k'o dugawu minɛ. U ka dɛmɛba k'u ye. Ala k'o dugawu minɛ. U ka wari d'u ma. Ala k'o dugawu minɛ. U ka moto d'u ma. Ala k'o dugawu minɛ. U ka fɛn bɛɛ d'u ma. Ala k'o dugawu minɛ. Aputuko bɛ mun na a ka aputu ka d'u ma n'o ye farimanba ye. Den bi sabatigiw k'o d'olu ma. Ala amina yarabi amina yarabi. Ala ka hɛrɛ k'an ye. Ala ka hɛrɛ k'an ye. Ala ka hɛrɛ k'an ye. Amina yarabi. Donc sisan n y'a fɔ a ye cogo min na o kɔni o de don. Karamɔgɔ. A kana ɲinɛ dɛ, a kana ɲinɛ n'Ala sɔnna ma sini sini kalan bɛ yen nɔ. Voilà sini kalan bɛ yen. Sini kalan bɛ yen nɔ. Sini sini wula fɛ. Sini wula fɛ sɔgɔmada fɛ O ye n ka repos ye quoi, n kan ka révision kɛ. Ok. Voilà, ni kalan bɛ yen nɔ. A k'an bɛn o la, a taa. Komi an b'a sɔrɔ dugutigi n'a ka lagare don, pressé bɛ k'an kɔnɔ. Ɔhɔ, a taa dugutigi ka ci la. Ko ninnu na waati si dɔn quoi. O kɔni, a taa dugutigi, a taa dugutigi ka ci la, a taa dugutigi ka ci la. Voilà. A bɛ taa ni baraji. A tɛ tɛmɛ nin kan. N'u hakili de ka go wa jugu. A bɛna jɔ ne ma karamɔgɔ. Muso bɛ fɛn cogo min na, aw yɛrɛ ma se ka n'i ko ko o mun bɛ muso sɔrɔ, aw bɛna jɔ. Bonne chance. N'a sɔrɔ muso bɛ sɔrɔ tan. Cɛ non, cɛ ekɔlimɛtiri bɛ se kalan na. E ko to. Firikaladenni. N'a y'a sɔrɔ. Ee n ka cɛ a ma nɔgɔ dɛ. Ne farima bɛ sɔn ka a ta ta ne kɔni. Ne ka jɛ ni farima a ma danna ten ko farima den koyi. Sisan sisan e k'i jɔ bɛ dɛ, e kana girin dɛ. Ne de bɛ taa fɔ. N'a ma ɲɛnabɔ, o la an bɛ sɔrɔ k'e bila ka taa. Ee ayi, ne t'o fɛ. Kɛnkɛ farima ye ten o cogo na ten cɛ e k'a lajɛ sa n ka cɛ walasa ne bɛ se ka n ta fan sɔrɔ cogo min na ne deli la sa. N ka cɛ n ka tɔgɔ de dara ne na ko farima ba, e de nana ne sɔrɔ nka dugutigi tilala ka n'a fɔ tuguni k'e fana ye farima di ne wa ne ye farima ba ka bɔ n'o kɛra dɔrɔn a bɛna feere o kɔ. Ɔ ko bɛɛ bɛ daminɛ fitinin na bɔn an b'a daminɛ fitinin na komi ne ye farima ye bɔn ne b'a daminɛ fɔlɔ a bɛ sɔrɔ ka taa se kumaba la. Ɔ bɔn e ka taa an ka taa an ka taa e bɛ taa an ka taa e bɛ taa. An bɛ ɲɔgɔn faamu ɔ an mɔgɔ fila an kana to ka kɛlɛ. I yɛrɛ kɔni yɔrɔ ekɔlimɛtiri y'a fɔ an ɲɛna posɔn min k'an k'an bila lɛsi la an k'an bila ta kɔnɔ an kana girin ko déjà n'a ka farafin fɔcogoya ninnu quoi. Ouais ouais ouais. An corike dɔrɔn walasa a ka jira a ka yira k'an yɛrɛ ti maa gansan quoi i b'a faamu. Ba est-ce que deni ta dɔrɔn han ale bɛ koyi cɛ n ka cɛ an ka taa an ka teliya an ka teliya. E ka taa fɔlɔ ou bien ne? Ayi e ka taa bɛ e ka taa. Parce que an bɛna ka k'e bɛ taa quoi. Firikɛla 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 a b'a to yan de a b'a to yan. Somɔgɔw kɔni baasi tɛ yen. Ɔ e bɛ ka mun de feere tan? Bananku. Bananku? Aa komi bananku ka di n ye kojugu mais n nakun t'o ye bon n nakun ye déjà furuko de ye quoi i m'a ye furu furu ɔn komi i yɛrɛ i ye npogotigini sɛbɛ bon sigida la bɛɛ b'i tɔgɔ fɔ bon i ti tɛmɛ mɔgɔ si la n'i tɛ foli kɛ quoi i m'a ye komi bɛɛ ka bonya da min kan e tɛ ne dɔn wa. Ne bɛ dɔ kɛ, ne dugutigi ka gardien ya. Voilà ouais ja i bɛ n dɔn bon sisan komi dugutigi de y'an bila k'an ka muso ɲini quoi bon komi e ye maa sɛbɛ ye quoi bon n'a sɔrɔ furu ka di ye quoi i m'a ye. Baasi foyi tɛ ne ka fan fɛ mais an ka sariya ka gɛlɛn dɛ. Sabula n'i ko k'i b'an ka npogotiginin furu. N'i ko f'i k'an sɔrɔ. I bɛ ɛri ɲɔgɔn fa woro la siɲɛ 3. Ka t'o to an ka du kɔnɔ. Ka bitigi dayɛlɛ ka di ne fa ma. Ka bitigi dayɛlɛ ka di ne ba ma. Ka foro taari 30 d'anw ma. O bɛɛ de b'an ka sariya la. O bɛɛ de b'a ka sariya la. Awɔ. Aa bon komi n tɔ kelen bɛ yen n'o ye fababa ye. Bon n bɛ t'o nɔfɛ ka na quoi. O ka teli ka nin ko ninnu caman ɲɛnabɔ quoi. Komi ne nakun ye furuko ye quoi. Bon e bɛ ka minnu fɔ nin ye o ka ca quoi. O bɛ sɔn ka caman ɲɛnabɔ a la i y'a mɛn. I kana taa dɛ n kɔnɔ sisan sisan n bɛ taa nɔfɛ ka na sisan sisan i y'a mɛn kana pressé dɛ. Balimamuso saba. Saba. Ne b'a dɔn i ni Farima ka ko tɛ taa o. A bɛ cogo di? Komi ne ka teli quoi, ne tɛ dɔ wɛrɛ nɔfɛ, ne bɛ furu de nɔfɛ quoi, ne bɛ fɛ k'i furu quoi. Baasi kɔni tɛ ne fan fɛ. Mais an ka sariya ka gɛlɛn dɛ. Ahan. Awɔ. A ye k'a ɲɛfɔ ne. An ka sariya n'i ko k'i y'an ka npogotiginin sɔrɔ. An ka fa woro la siɲɛ 3. Ka to an ka du kɔnɔ. Ka bitigi dayɛlɛ ka di ne fa ma, ka bitigi dayɛlɛ ka di ne ba ma. Ani foro tari 30. An ka sariya ka gɛlɛn dɛ. Aa sisan kɔni, ne bɛ n ka muso ta ta kɔfɛ la, ne bɛ taa. A dugutigi ka dugu in ka bon. Dugu in ka bon koyi. Dugu in ka bon yɛrɛ de. Nin bɛɛ y'an ka malo furu ye. Nin bɛɛ ye malo furu ye. Nin bɛɛ y'an ka malo furu ye. Lakɔlimɛtiri an ka dugu in kɔni. Ayi, a yɛrɛ nalen yan, baara de ɲɛna. Ne nalen kɔni, o hɛrɛ de nana. I bɛna n bɔ kunnafoni gɛlɛman caman kɔnɔ. Nin baara de ɲɛna koyi. Lakɔlimɛtiri ne diyara n ye koyi. A bɛ ɲɛ, a bɛ ɲɛ. An ka taa. Donc nin bɛɛ y'i ka wɛrɛ ye quoi. Nin bɛɛ ye n ka wɛrɛ ye. N ko ni an fɛla n bɛ wɛrɛ min na nin bɛɛ y'o dɔ ye. E ko ten wa? Ah, dugutigi. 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 A kɛra ye. Ee, a ma juguya. Lakɔlimɛtiri a ma juguya, a ma juguya. Ee, a kɛra ye. A ma juguya lakɔlimɛtiri. E dun bɛ ka nin lajɛ. Ee, bon, a n'a position tɛ lakɔlimɛtiri a ma juguya n'o tɛ. Tuma i t'i ka duguden bɛɛ dɔn. Ee, dugu bonyana. Dugu bonyana ma o. Dugu bonyana ma, bon an ka yaala ka suma dugu kɔnɔ ni san ka 12 yan sigi mɛ dugu n ka so dugu de bolo. Yan ti yaala dugu kɔnɔ ka caya quoi. An t'a wele k'a ɲininka k'a yɛrɛ fɔ an ye. Sɔngɔ diya dɛ lakɔlimɛtiri. O bɛ diya i ye. Ɔ ok ok n y'a faamu n y'a faamu. E feerekɛla, hakɛ to dugutigi ka k'i wele. Eh dugutigi. Ah. Ah, n y'a faamu, n y'a faamu. Walekum salam, ça va? Kɔri baasi t'i la? Komi dugutigi de ko k'a tɛ k'i dɔn. Ɔ komi ne yɛrɛ t'i dɔn, komi ne tɛ foyi dɔn dugu ko in na, dugutigi ko k'a tɛ k'i dɔn, k'an k'i wele i k'i yɛrɛ fɔ a ye. E bɛ dugu in kɔnɔ a mɛnna? Dɔɔni. Ah, dugutigi. I bɛ ne ka dugu kɔnɔ a mɛnna? E tɔgɔ ye? Tɔgɔ Tata. Tata. Awɔ. Tata. Ah, Tata tɔgɔ kɔni. Ee, Tata tɔgɔ ka di dugutigi ye koyi. Ah, dugutigi. Ee, Tata tɔgɔ ka di n ye koyi n ko. A ko Tata dɔrɔn hakili jiginna an ka mɔgɔ dɔ de la. Ee. Yee. N ko an ka mɔgɔ dɔ tun bɛ yen. A tɔgɔ kun ye Tata. A ko Tata dɔrɔn ne hakili tɛ ka jigin o la dɛ. Han? Tata. Hakɛ to an ka ɲɔgɔn ye dɛ. Ekɔlimɛtiri. E dugutigi. Hakɛ to dɔɔni sa, dugutigi ye gindo ye. Awɔ, n b'i kɔnɔ, n b'i kɔnɔ, n b'i kɔnɔ. Dɔɔni. Awɔ, n b'i kɔnɔ dugutigi. Tata n'an ka ɲɔgɔn ye. N b'i kɔnɔ. Ah, dugutigi bɛ ka ne tɔɔrɔ sa. Nunba yɛrɛ bɛna mun baarakɛla de ye dugu kɔnɔ. Nunba kan ka baara mun kɛ dugutigi dugutigitɔ de b'a sen kan. Ko lɔgɔlimɛtiri lɔgɔlimɛtiri kɔni ɲɛ bɛ ka fɛn kɔni fɔ dugutigi ɲɛna kɔni. Ah, sen b'a la dɛ. A bɛ a b'a siyɔrɔ ɲini bi. N tɛ se k'a to yen. Bi ye ne bila n sen kan n'a fɔra ni dugutigi muso de bɛ ka to ka yaala yaala. N t'a dɔn n bɛna taa yɔrɔ min na. N bɔra yan wala bɛɛ la ma ye, n taara yan wala la ma ye. I b'a kalama Tata, e ye dugutigi muso de ye. Ne bɛ fɛ k'i kɛ n ka jeni yɛrɛ de, i y'a mɛn? Dugutigi. Lare.